مثلي عين بسم الله وبه نستعين. الحمد لله القائل في كتابه لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة، والصلاة والسلام على الذي قيل في حقه بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. أما المشرف التي لجبا وموبيلا جنفون إسلامية كفولين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا سبيسيال مولود حكم كنلا دين برو كرنجرن مسيلينو مولود حكم كنلا ina fo anyi afo yanga jemu kante menona nyina mawdudu kala obela jene farla nyoga ka jemu min sigi singa ko bela jene ka boro ko kan o yi alakira ka jugo koy qur'an ayami alakira tanu ka ko wa innaka la ala khuluqin azim wa hukmu kunala an wula ka si an karamo ani an barake nyon doma no yi Sheikh Habib Kane ni dine la silado anga jabarani me jamana ko no yi Africa Bli dine la sila do no wa barakala do yoro chamo yoro fanna dine hukumu konnala anabna jika baroke dine kuna funnoka na yana ngado anga baro konnala amba fankara mo ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ankara mo nyin ngali folo mimbe ambulo ina fanya fo kuma demne la nyina mawdu kala bebe ga nyon soro tom konnala no groupement des leaders spirituels musulmans di Mali ujera ka tem do di nyina ko ka baroke o ka koy wa innaka la ala khuluqin azim. Qur'ane ala kiram man kuturom na ka foko ibe jugo nyumanka ankara mo mune wa awbulo ka fo nyina temu nyireka. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad ibn Abdullah sallallahu wa sallamu alayhi wa ala alihi wa sahbihi kiram. Ambe Allah subhanahu wa ta'ala ta ka wale mi mando alami nina mawdu kaloira ana kwaye munu yan conscience ko Allah subhanahu wa ta'ala de yala ka hinu bel ala ka yafu bema minu bana bakato do ka do ka ala ka kenya di umma haw minu ka kana na mansenka ambe do ka ala ka shini kenya le banko mandi ambe la jilema ambe awfo aw ka chesirla ka kuna foni di islamoma ko dina kunka tarankana ni ala ambe wati minani ankara mo ye ngali munke d'abord ka mawdudu bla jogo minan kono mina minu ya hakina soro kanga fo wala mi mando c'est crise mi me jien kono bi jogo ko crise drone ta fo ko mali crise mi me jien kono bi jogo ko crise de do gala o gala bi jien kono bi jogo ko gala drone kuma te Mali yɛrɛ ma bon comme Mali de yanga jamana ya ala o de kanga parce que o de ban concerne kosɛbɛ anga problème be jogo ko problème de Mali kono gɛlɛya foyi tanga note n'an sera ko problème résolu anga problème bala ala kira sallallahu alaihi wasallam ale de anga ɲɛjɔyɔrɔ ye ale de anga modèle kuranɛ y'a fɔ ten ko innaka la ala khuluqin azim o ye ni mɔgɔ min dalen no kuranɛ la de o mɔgɔ ma da kuranɛ la don parce que n'i ye kuranɛ fɔ ye o bɛ mun fɔ kuranɛ ale ka mbala mais kira ka jogo ɲumanya a fɔra yɔrɔ wɛrɛ min tɛ kuranɛ ye kira ka jogo ɲumanya fɔra ka kɔn kuranɛ na ligne peut-être que o kuma fɔcogo bɛ dɔ kabakoya mais alakira sallallahu alaihi wasallam a jugu minnu labana ka jugu ye kɔfɛ olu de y'a fɔ ma ko as-sadiqul amin tiɲɛtigi danama don min ni alakira sallallahu alaihi wasallam a décidera ala y'a fɔ a ye ko fasda bima tu'mar yɔrɔ ci dira ma waati min na a fɔra ye fɔlɔ ko wanzira ashiratakal aqrabin balima surun a wahayu nana mɔgɔw tun bɛ wele gundo la de ka don silamɛya la mais ala ko fasda bɔ n'a ye n'a ye mɔgɔ wele jabala bɛ kɔbɛ sukulu sanfɛ ka a ka ci laseli labɛn a y'u labɛn ni mun ye a ko ma fɔlɔ de ko est-ce que ni ne ko aw ma sisan k'a fɔ ko kɛlɛbolo dɔ bɛ kulu kɔfɛ u bɛna bin an kan est-ce que aw bɛ taa an ka kuma la o kama ko mɛ ko bila ka sumaya t'o la o n'a bɔra e de da u bɛna an sɔrɔ suforo kunna ɲɛɲinini wɛrɛ t'o la o an ma labɛn de ka bɔ k'u kunbɛn basa
ma jarrabna anka kadiban e ma deli ka galon tigɛ o ma fɔ k'i tɛ galon tigɛla ye o ma fɔ k'a m'i dɔn ni galon tigɛ ye o ko de ko e ma deli ka galon tigɛ o parce que hali galon kelen kɛra ma deli ka tigɛ ma jarrabna anka kadiban mais e ma deli ka galon tigɛ o donc an bɛ mun kɔnɔ minnu y'o fɔ olu ma a ta kuranɛ kɔnɔ dɛ u y'a ta kira kɛwale de la a jogo ça veut dire que galon tigɛ kuma min bɛ bɔ mɔgɔ da c'est très important a jɔyɔrɔ ka bon adamaden ka adamadenya la kosɛbɛ kosɛbɛ ni maa donna ni tiɲɛ fɔ wala ni donna ni galon tigɛ ye a nɔba bɛ adamaden ka adamadenya la a fɔra a ma ko as-sadiqul amin a ye jibirila ye siɲɛ fɔlɔ min na ni wahayu dira a ma ale yɛrɛ bɛ k'a yɛrɛ ɲini nin ye mun fɛn ye an bɛɛ b'o kisa dɔn mais a bolilen ka n'a ka so ka n'a fɔ an ba Khadija ye mais an ba Khadija ka kuma fɔlɔ kɛra mun ye o ko ko ne kɔni ne t'a dɔn i ye min y'i sɔrɔ ne t'o dɔn nka an kɔni dalen bɛ fɛn na walahi Ala tɛ fɛn jugu k'e la munna parce que jogo ka ɲi a ko i bɛ sinji tugu yɔrɔ o ye jogo de ye i bɛ hinɛ fantan na i bɛ dunan bonya mɔgɔ min bɛ gɛlɛya la i b'o tigi dɛmɛ jogo de sigiɲɔgɔnya la kira ni mɔgɔ si ma kɛ sigiɲɔgɔnma ye k'a n'o jɛra k'o tigɛra la sigiɲɔgɔnya kɔnɔna na a sigiɲɔgɔn min n'a tun bɛ ɲaman furan k'a bila kira ka so kɔnɔ bɛɛ b'o ka kɛ sa dɔn o labanna ka tubi mun y'a tubi kira ka jiko ɲumanya kira bɔra de ka taa lajɛ n sigiɲɔgɔn ne ka kuru jɛlen no nin tile damadɔ in na dɛ e dun ka laada to ye o kuma mun b'i la k'a sɔrɔ kamalen girinna ka wuli ka sigi a ɲɛna ko kira nana de ale banabagatɔ don a bɛna sisan nɔ ka na dimi bɛ bɔ a la ko ko mun ye seliba ko non ko komi laada la n ka kuru bɛ nɔgɔ don o don nin tile damadɔ ni n'a jɛlen no n k'a bɛ sɔrɔ ko dɔ b'i la n nana lajɛ de ni baasi t'i la a ko ne bɛ ka kuru nɔgɔ don o don o ma kɛ e bɛna ne ɲininka ko ni baasi tɛ ne la o de ye na kun ye ko o de ye na kun ye ne ka diinɛ y'o de ye Ala ye ne bila o sira de kan a ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah wadi mɔgɔw k'a faamu k'a fɔ ko npamuru ma mɔgɔ don diinɛ la ça c'est très important mɔgɔw k'a faamu k'a fɔ ko kira ye kabako caman kɛ a bɛ fɔ ko mɔgɔ tɛ se ka taa rasul sallallahu alaihi wasallam hali kira ka kabako ma mɔgɔw don diinɛ la mais ko kira ye kabako kɛ ka kabako kɛ dɔw ɲɛna ko nin bɛɛ ye tiɲɛ dɛ nka n tɛ tugu i kɔ Abu Jahali ninnu kira ye kabako sugu bɛɛ y'u la mais o ma silamɛ ko nin n'a ta bɛɛ dɛ an t'a la parce que Ala yɛrɛ ye olu kɛ mɔgɔ bannenw ye mais kira jogo o de ye mɔgɔw tugu a kɔ ni musokɔrɔba in kira y'a ka minɛn ta don dɔ ka sigi a kun ka taga bila parce que musokɔrɔba ka doni ka giriya ko n ba hakɛ to n ka tagi a kɛra musokɔrɔba kɔnɔ ko kira bɛna doni ta k'a ɲun a yɛrɛ de kun musokɔrɔba ko kira yɛrɛ y'i ɲun doni kɔrɔ musokɔrɔba kabakoyara a taara bila fa ka so a ye doni jigi musokɔrɔba y'a wele a y'i kɔrɔ ko n den hakɛ to ka jogo in ko ne ma deli ka ni ɲɔgɔn ye an ka denmisɛnninw na dɛ ko ne bɛ dugu in kɔnɔ nin y'a san hakɛ nin ye mama deli ka n dɛmɛ ka n ka doni ta ka sigi n kun sanko k'a ta nin Ala k'i sara ko i sara tɛ ne bolo dɛ ko mɛ n bɛ kɔnɔna jɛya kan kelen f'i ye o de se bɛ n ye ko kamalen dɔ bɔlen don sisan u b'a fɔ ma ko Mahamadu ko n kɔni b'i ladi n'i y'a mɛn k'a bɛ kɔrɔn fɛ taa tile b'i fɛ n'i bɔra ni sira o sira ye n'i y'a ye dɔrɔn boli kana a ka kuma lamɛn dɛ parce que n'i y'a ka kuma lamɛn dɔrɔn subaga de don a bɛ suya k'i la i bɛ tugu a kɔ maa ɲɛnɛman tɛ dɛ a y'an ka sinjiw tiɲɛ k'an ka balimayaw fara k'an ka duguw ci k'an ka Alaw nɛni a y'a fɔ ka fɔ Ala kira jɔlen a bɛ yɛlɛ musokɔrɔba tilala ka kuma la a y'a ɲininka a ko e bɛ Mahamadu ye e b'a dɔn wa n tɛ fɛ k'a dɔn yɛrɛ a ko ne de ye Mahamadu ye a ko i ko di ko ne de ye Mahamadu ye ko ko ne e ka diinɛ o diinɛ la ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah ko jogo min fɔ i la o ye nkalon ye ko ne ye min ye o de ye tiɲɛ ye a jogo de ye mɔgɔw la tugu a kɔ donc f'an k'a dɔn
k'a fɔ jogo jɔyɔrɔ de ka bon kojugu jogo de bɛ se ka fɛn bɛɛ dilan. Cheikhana i da sera jogo ko ma i ko crise min bɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ bi jogo ko de don i ye bonyamasegin ka taa minnu fana ye hakilina ta ko ka kuma jogo ka ɲina ko hakilina ɲuman don sisan n'i ye jogo ko dun ta k'a lajɛ a ɲali n'a tiɲɛni i bɛ taa sɔrɔ denmisɛnnin a fɔ mun ko denmisɛnnin la jeunesse olu de jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jogo ko la parce que n'i ko suyɛli n'i ko jɛnɛya n'i ko tiɲɛni o tiɲɛni i bɛ taa sɔrɔ jeunesse de jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ ka tɛmɛ olu dun de fana ye seɲɛsigiw ye maa bɛ se k'i jigi da olu de kan sini olu bɛ se ka exemple jumɛn sɔrɔ mawludu ko la u bɛ se ka nafa jumɛn na bɔ mawludu ko la u bɛ se ka alakira k'u ka repérer cogo di mawludu kɔnɔna la. Alhamdulillah i ka ɲininkali diyara n ye mawludu ye ka kira jogo fɔ an ye de k'an hakili jigin a la an ka se ka walanda sɔrɔ a kɔnɔ d'abord il faut que denmisɛnninw ka fɛn dɔ faamu kira kun ye denmisɛnnin de ye a fɔra a ma ko kira k'a fisa ni danfɛn bɛɛ ye denmisɛnninya de la kira fɛn fɛn ni Ala y'a ci u bɛɛ y'u ka fisamantiya sɔrɔ denmisɛnninya de la u bɛɛ kɛra mɔgɔ ye u ka denmisɛnninya kɔnɔna la u ka jeunesse kɔnɔna la ça veut dire que denmisɛnninya tɛ mɔgɔ tiɲɛ yanni kira ka kiraya ka d'a ma ni magankaw y'a fɔ a ma ko siɲɛtigi danama o kɔrɔ kama deli ka nkalon tigɛ a ma deli ka danaya tiɲɛ danaya n'a fɔra mɔgɔ ma ko danaya mɔgɔ fɛn camanba de bɛ mɔgɔ kɛ danaya mɔgɔ ye k'a fɔ ko n ye n ka wari kalifa i la sini n taara minɛ n ye danaya mɔgɔ o dɔrɔn tɛ mɔgɔ kɛ danaya mɔgɔ ye o ye danaya dɔ ye mais karisa tɛ n janfa n danbe la fana ye danaya dɔ ye o de ye danaya belebeleba ye o ye jumɛn ye i da sera mun ma sonyɛli ni jɛnɛya ni nanbara ni yuruguyurugu n'i ye nin bɛɛ to yen de i ye danaya mɔgɔ ye i tɛ se wali ta ma wali danbe t'i da kɔnɔ o de ye danaya mɔgɔ ye mawludu ye occasion de ye ka kira ka tarikhu fɔ an ye o fɔ kun ye min ye pour que an ka minɛyɔrɔ sɔrɔ a la parce que n'an y'a faamu k'a fɔ ko kira ka ɲɛnamaya bɛɛ denmisɛnninya in de ye an b'a dɔn ko dɔ wɛrɛ t'an bolo ni ɲumanya tɛ quoi ka kira to a 12 la de wahayu jiginna a kan yarɔ an b'a Khadija o de ye muso fɔlɔ ye an b'a Khadija kira ye baara daminɛ joona parce que a m'a fa dɔn donc a mɔkɛ fana fatura joona a benɔgɔkɛ n'o ye Imam Ali fa ye o de y'a lamɔ denbaya tun ka bon kira y'a ye k'a fɔ fo k'a ka dɛmɛ dɔ kɛ denbaya ye kira ye baara daminɛ k'a sɔrɔ a ma si kɔrɔbaya kosɛbɛ denmisɛnninw kan ka o ta c'est à dire ka fugariya dabila ka compter yɛrɛ kan a bɛ fɛn bɛɛ kɛ n ye nka ni dɛmɛ ka kan o de y'a to mɔgɔw b'a fɔ ko tarikhu y'a sabati k'a fɔ ko kira de ye Seydina Ali lamɔ mais Seydina Ali ka lamɔ nana ten de o tuma min na a commencera ka dɔ kɛ ka denbaya dɛmɛ a y'a ye sisan ne yɛrɛ bɛ se ka bɔ ka n ka denbaya sigi a ko na ne ka nin balimakɛ n bɛna n'o ye n kɔrɔ ne b'a lamɔ o ye dɔ bɔlen ye n fa ka donni na donc fo mɔgɔ ka compter yɛrɛ kan kelen i k'a dɔn k'i kan ka nafa ɲa i ka société ye i kan ka nafa ɲa fɔlɔ i ka denbaya ye il faut que jeunesse k'o dɔn parce que bi jeunesse ka problème dɔ ye jumɛn ye ko baara tɛ chômage baara tɛ o ye bureau ye dɛ sinon baara bɛ yen n bɛ nin fɛ n tɛ nin fɛ o de ka ca nka n bɛ fɛ ka dɔ kɛ o dɛsɛ tɛ mɔgɔ sɔrɔ o man ca ka mɔgɔ sɔrɔ donc il faut que jeunesse k'o dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ kan ka compter yɛrɛ kan il faut que jeunesse k'a dɔn k'a fɔ ko tile o de bɛ mɔgɔ nafa an b'a Khadija ni kira kelen ka baara daminɛ ɲɔgɔn fɛ jago sira kan a don y'a sɔrɔ se min bɛ an b'a Khadija ye a tɛ mɔgɔ caman bolo danbe min b'a la dawula min b'a la sara min b'a la Kuresiw ka maabaw bɛɛ kun girinnen b'a nɔfɛ k'u b'a fɛ furu la mais fantankɛni a sɔnna ka furu o de ma a n'a ka nafolo a n'a yɛrɛ k'a bɛɛ di Alakira ma sallallahu alaihi wasallam munna Alakira jogo basa a bɛ muso ka commerce kunna a m'a bila a kunna ko nin ye muso ye na n k'a tɛti
a m'a fɔ ko na n ta ɲini a ye baara kɛ ni tilennenya ye o de la a labanna ka na kɛ furu ye an ba Khadija cɛ wa an ba Khadija ye jɔyɔrɔ min kɛ kira ka ɲɛnamaya la bɛɛ b'a dɔn i b'a bila i kunna dɔrɔn y'an ba Khadija kun tɛ kira kɔrɔ dun mɛ gɛlɛn donc an ba Khadija ye jɔyɔrɔ min ta mais o jɔyɔrɔ in yan'an ka s'o ma a sababu bɔra min kira jogo sa tilenna de fugari kun tɛ a bɛ baara kɛ il faut que jeunes ko dɔn wa n'i bɛ baara kɛ i ka baara kɛ ni jɛlenya ye ni tilennenya ye donc an kan ka min kɛ o ye ka fɛn dɔ de ta kira jogo la ni mawludu kalo sera wajibi min bɛ kɛ an tɛ se k'a bɛɛ retenir peut-être mais an ka fɛn kelen dɔrɔn ta kira jogo la an ka fɔ n ko ɲina nin ye ne ka leçon ye a fɔra ko kira jogo donc n bɛ mun ta ɲina an ye mun fɔ nin dɔrɔn par exemple o ta ne bɛ compter n yɛrɛ kan n tɛ kɛ fugari ye parce que n'i ye mɔgɔ mɔgɔ ɲininka bi ko i bɛ kira fɛ i tɛ kira fɛ n'i y'a fɔ mɔgɔ ma wa ko ye kira jugu ye a bɛ kɛlɛ k'i fɛ mais denmisɛnninw bi bɛɛ ye mɔgɔ dɔ kanubaga ye mɔgɔ dɔnnen dɔ kanubaga ye o b'a sɔrɔ soit i bɛ artiste dɔ fɛ ou bien i bɛ balontanna dɔ fɛ o n'a ɲɔgɔnnaw bon minnu bɛ Ronaldo fɛ ou bien minnu bɛ Neymar fɛ ou bien minnu bɛ Messi fɛ o b'a sɔrɔ Messi ka numéro 10 ye o ye Messi ka maillot san numéro 10 b'u kɔ la n'u bɛ balontan kɛ ou bien minnu bɛ Ronaldo fɛ n'u bɛ balontan na u bɛ Ronaldo ka maillot don n'a bɛna coup franc ta a bɛ position minnu ta a b'a mun kɛ o b'a ladege parce que o de ka d'u ye mun bɛ artiste dɔ fana fɛ c'est la même chose o fana b'o ka fini don cogo la dege a b'a tagama cogo la dege o n'a ɲɔgɔnnaw donc n'an ko k'an bɛ Alakira fɛ sallallahu alaihi wa sallam Alakira ka numéro 10 de kan ka ye anw kɔnɔ o ye jumɛn Alakira jogo dɔ de kan ka ye anw la ni bɔra sisan ka denmisɛnninw n'a ye balontan na min ye Ronaldo ka mɔgɔ ye i b'a dɔn min ye Messi ka mɔgɔ ye i b'a dɔn donc fo o fana ka ye anw na de an ka ye dɔrɔn a ka dɔn ko a ko nin kira ka fans club dɔ ye an jogo la fo ka ye an na de parce que i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ kira fɛ kira ye cogo foyi t'i la o tɛ se ka kɛ o mɔgɔ tɛ se ka kɛ Ronaldo fɛ ka Messi ka disi dun Real supporter tɛ Barça ka maillot don jamais tout comme yan nɔ joliba supporter tɛ Stade maillot don donc il faut que kira ka maillot de ka ye an na parce que an ko k'an ye kira mantonw ye an ko k'an bɛ kira de fɛ kira ka maillot tɛ dɔwɛrɛ ye a jogo kɔ kira jogo de y'a ka maillot ye a ma nkalon tigɛ a kun tilennen don a kun bɛ hinɛ denmisɛnninw na a kun bɛ hinɛ mɔgɔkɔrɔbaw la kira yɛrɛ ka hadisaw la a b'a fɔ ko Ala ye fɛn damadɔ di ale ye musow hinɛ tun bɛ Alakira la sallallahu alaihi wa sallam o de y'a to hijatul wada'i don kira ye kangari da kosɛbɛ k'a ye musow kalifa cɛw la an-nisa shaqa'iqur rijal kira de y'o fɔ bi bi in na nin tile damadɔ in na a bɛ ka fɔ ko violence minnu bɛ kɛ furu kɔnɔ ko k'o kɛlɛ ni mɔgɔ min kira ka fans dɔ ye tɛ kɛ violent ye parce que kira ye sahabaw kalan mun na a ko rifqan bil qawarir basa dɔ tun bɛ ka ɲɔgɔmɛ girin muso de b'a kan ɲɔgɔmɛ kanjuru minɛlen b'a bolo a bɛ ka girin kira kama ko rifqan bil qawarir c'est-à-dire a ye muso ni porcelaine compare ɲɔgɔn na o yɔrɔ la a ko k'a kɛ dɔɔni dɔɔni porcelaine de bɛ wolo n'a binna dɔrɔn a bɛ ci donc muso in hinɛ la taa ni ɲɔgɔmɛ dɔɔni dɔɔni c'est un prophète élégant c'est un prophète élégant kira tun b'a fɔ mɔgɔw ye misiri la alayhi salam ni seli banna k'a y'aw jɔ musow ka bɔ fɔlɔ anw bɛ contraire de kɛ bi an b'a fɔ ko musow ka hakɛ to fɔlɔ cɛw ka bɔ mais kira tun b'a fɔ a ye sira di musow ma an ba Fatima a denmuso don alayhi salam mais ni an ba Fatima kun nana dɔrɔn kira tun bɛ wuli de k'a kunbɛn k'a bonya yira a bɛ hinɛ a la den don a bɛ hinɛ a la denba don muso don donc kira ka hinɛ a ka filaninw Al-Hasan ni Al-Hussein alayhi salam a tun b'u ladon cogo min na misiri kɔnɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn a yɛrɛ tun b'i ka temps ta ka tulonkɛ kɛ denmisɛnninw fɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn donc ko in bɛɛ il faut que an ka fɛn dɔ de ta n'an bɛ fɛ ka nafa sɔrɔ mawludu la k'a fɔ ko ɲinan mawludu karamɔgɔw bɛ fɛn caman fɔ mɛ
ne bɛ nin retenir n bɛ baara kɛ n'o ye fo san wɛrɛ i b'a ye an ka taabolo kɔrɔ puisque o ni kira ka sahabaw de taabolo ye kelen kira ka sahabaw kuranɛ révélé la cogo min na ni sahabaw tun ye kuranɛ kalan kira bolo alayhi salam n'u ye aya mun kalan u tun bɛ taa de u tun bɛ tunun kira la fo k'o pratiquer n'u y'o pratiquer u bɛna dɔ wɛrɛ kalan donc hali an ka bulon kɔnɔ kalan min b'an fɛ yan ni mɔgɔ caman b'a ɲɛna bi ko valeur t'a la ni kun taara kalanyɔrɔ la fɔlɔ an ka fɔlɔ sira kan ni kalanden tun mana darisu ta karamɔgɔ bolo a mana dɔɔnin kalan a bɛ tunu u b'a fɔ ko fo n'a ka deli kɔrɔ ye mun ye f'a ka kɛ n jogo ye parce que n'i ye lakhdari ta sisan أول ما يجب على المكلف تصحيح إيمانه ثم معرفة ما يصلح به فرعانه كأحكام الصلاة إجماعي أبو كلامكودو نايا كلامكو وأن يجتنب الغيبة والكذب كاكا موقرفوتو يعني كلامك لبي كلام رب لا فلو أباير لاجي كلي دبادو نالي كلي براكا بياليلا أما قالونتك أما موقرفو no o jora la a bɛ sɔrɔ ka na darsu wɛrɛ ta karamɔgɔ bolo karamɔgɔ bɛ jogo wɛrɛ fɔ a ye tuguni a bɛ tunu tile damadɔ fa n'o fana ka deli donc an ka dɔ ta karamɔgɔw ka warandaw la kira jogo la an n'o ka deli o ka kan taabolo ye ko in bɛ nin dɔrɔn de don Cheikhna baro in ka di kojugu an ka baara ninnu i n'a fɔ i yɛrɛ b'a kalan cogo waati la baaraw de don dakuruɲa laban jumɛn b'i bolo k'o lase an n'an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma ani ka dugawu kɛ an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen i y'a fɔ cogo min na kira alayhi salam tɔgɔla kuma bɛɛ ka di ni i da donna kira tɔgɔ la dɔrɔn i min b'a a fɔ i bɛ diya sɔrɔ a la min b'a lajɛ o fana bɛ diya sɔrɔ a la an bɛ dakuruɲa laban mun fɔ o ye an ka segin kira ma an ka jogo lajɛ n ye mun fɔ problème b'an da la bi jogo ko problème de don an ka lajɛ baara o baara n'i b'a la dis-toi ni kira kun don a kun b'a kɛ cogo di ni baara dɔ de kalifa i la ayiwa ne kɔni bɛna nin kɛ nin baara kalifa i la o ma kira ka jɔyɔrɔ ye mun ye ni kira kun don a kun b'a kɛ cogo di ni cira de ni kira kun cira a b'a kɛ cogo di n'i bɛna fɛn dɔ entame i bɛna fɛn dɔ daminɛ ni kira kun don a b'a kɛ cogo di n'i tora k'o ɲininkali kɛ dɔrɔn a ka ca la i tɛ fili parce que i bɛna dɔn i kan ka taa sira min fɛ kira ye fɛn fɛn kɛ a ye ɲɛ sɔrɔ a bɛɛ la kira ma to kɔfɛ foyi la donc n'i tɛ fɛ ka to kɔfɛ na dɔrɔn n'i bɛ fɛn fɛn kɛ kira lajɛ i k'a kɛ n'i y'o kɛ dɔrɔn a ka ca la fɛn o fɛn min n'i b'a sɔrɔ ala bɛ barika don a la kira y'a ka diinɛ daminɛ don min na an y'a fɔ kuma daminɛ la k'a fɔ k'a tun bɛ kɛ dogo la sufɛ ni kuranɛ dɔɔnin kun jiginna kan a kun b'u dɛn k'a fɔ ɲɔgɔn ye de sahabaw kun b'u dɛn de k'a fɔ ko fɛn dɔ fɔra kira ye u bɛ ɲɔgɔn wele gundo la mais alhamdulillah bi a ka diinɛ ye diɲɛ bɛɛ labɔ a yɛrɛ jogo de y'o kɛ ala ye barika don a kumakan na ala ye barika don a ka baara la donc i bɛ fɛ ka min kɛ n'i bɛ fɛ ala ka o ɲɔgɔn kɛ ka barika don a la dɔrɔn kira lajɛ fɛn o fɛn a mana kɛ fɛn o fɛn kan'a bila i kun na ko domaine dɔ bɛ yen nɔ k'o tɛ kira ka domaine ye non diɲɛlatigɛ domaine bɛɛ kira ye baara k'a bɛɛ la donc an bɛ dugawu kɛ an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw minnu ye nin hakili sɔrɔ ka mɔgɔnitu bila jogo contexte kɔnɔ ala ka u sara hɛrɛ la ala k'u sara hɛrɛ la u y'a dabɔ jigiya min kama ala k'o jigi mafa parce que ni jogow dilanna dɔrɔn a banna problème tɛ yen bilen fɛn bɛɛ ye jogo dɔrɔn de gɛlɛya fɛn fɛn bɛ yen n'a fɔra corruption crise économique guerre a bɛɛ ye jogo ko dɔrɔn de ni jogo dilanna dɔrɔn ni problème bɛɛ bɛ ban donc an bɛ dugawu k'u ye ka dugawu kɛ Sherifula Jabarani lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ye aw yɛrɛ minnu bolo bɛ baara la kabini direction mɔgɔw fo ka se baarakɛla bɛɛ ma nin tɛ mɔgɔ kelen baara ye nin équipe baara de an bɛ foli kɛ équipe bɛɛ lajɛlen ye dɔw bɛ ye télé la mais dɔw tɛ ye télé baara in bɛ ten de wala minnu tɛ ye olu yɛrɛ fanga ka bon kosɛbɛ ka tɛmɛ minnu bɛ ye kan donc an bɛ dugawu k'u bɛɛ ye ala k'u bɛɛ sara ni hɛrɛ mais nin bɛɛ la an tɛ ɲinɛ min yɛrɛ kɛra sababu ye ka kelen sigi n'o ye
an karamɔgɔ ye Seyid Sherif Usman Madana Haidara ale de groupement président ye ka duwawu k'a ye ala k'an mɛn an kɔrɔ ala k'an mɛn ka an bilasira hakili la hali n'o ma fɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn n'i ye jogo ko kuma fɔ an ka jamana kɔnɔ bi dɔrɔn kabako de don i hakili bɛ jigin ale la quoi bi bi in na n'a fɔra ko jogo dɔrɔn i hakili bɛ jigin a la mun na parce que ale ka problème ye dɔrɔn de jogo ka dilan a tɔ t'a ɲɛ sira la parce que ni jogo dilanna dɔrɔn a tɔ bɛ fara a kan peut-être que a kun ma faamu a bɛ se ka kɛ halisa yɛrɛ a ma faamu k'an bɛ Alahu subahanahu wa taala deli ala ka o faamu nɔgɔya bɛɛ lajɛlen ye walasa an bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔ an ka boli kɔnɔ an bɛ duwawu k'a ye a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen a n'a dɛmɛbaga bɛɛ an bɛ aw yɛrɛ fo ka waleɲuman dɔn aw ka cɛsiri la ala ka hɛrɛ ka n'aw ala kira ka ɲɛnamaya sallallahu alaihi wa sallam a bɛɛ leçon ye an karamɔgɔ bɔra k'a fɔ n'i bɛ fɛ ka ɲɛtaga sɔrɔ baara o baara la n'i bɛ fɛ ka réussir i ka diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn na e ka ala kira k'i ka exemple ye i bɛ fɛ ka fɛn o fɛn entamé ala ye ni ala kira tun b'a kɛ cogo di tuma dɔ la ni an fɛn fɛn fana ɲininka yala i b'a fɛ ala kira ka taa bɔ i ye wa siga t'a la jaabi kelen de bɛ bɛɛ lajɛlen bolo awɔ n b'a fɛ ala kira kana bɔ n ye i ka so i ka baarakɛyɔrɔ la ou bien i kelen yɛrɛ i bɛ fɛ ala kira kana bɔ i ye mais e bɛ cogo min na bi i ka du bɛ cogo min na est ce que e b'a fɛ ala kira ka n'i sɔrɔ i ka du sɔrɔ nin cogo in na yɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ la i bɛ baarakɛyɔrɔ la cogo min na i ni ala b'a dɔn est ce que i b'a fɛ kira ka t'i sɔrɔ nin sɔrɔ cogo in na i ka baarakɛyɔrɔ la tuma dɔ la i yɛrɛ kelen est ce que e yɛrɛ dusukun labɛnnen don walasa ka ala kira bisimila sallallahu alaihi wa sallam n'o labɛnw bɛɛ lajɛlen sabatira dɔrɔn ala kira bɛ yen wa a bɛ taa bɔ silamɛ ɲumanw ye waati bɛɛ lajɛlen na an bɛɛ lajɛlen k'an labɛn don o don an ka ɲɛnamaya kɔnɔ ka kɛ i n'a fɔ an bɛ ka ala kira de bisimila o bɛ kɛ ni cogo jumɛn o bɛ ɲɛ ni cogo jumɛn o ye ka ala kira jugubaw ladege sallallahu alaihi wa sallam i da bɔra ka se a ma cogo min na sisan ni jogo kuma fɔra jamana in kɔnɔ bɛɛ lajɛlen hakili bɛ taa maa min na o ye an karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Madana san 20 kɔ wala san 30 jate bi ale ka kɛlɛ o dɔrɔn de i ka seli i ka sun o ye ko wɛrɛ o b'i ma i ka da ala la i kana da ala la o bɛ e de ma o ye ni ala cɛ lahara dɔ ye nka ni i ka jogo dilan n'i ka jogo dilan e bɛ lafiya diɲɛ kɔnɔ yan nɔ i nɔfɛ mɔgɔw bɛ lafiya a ka weleda kɛra o de ni san baden bɛɛ lajɛlen kɔnɔ qul amantu billahi thumma istaqim a fɔ n dara ala la ala danaya kɔfɛ i tilenni de jogo in ye an bɛ Alahu taala deli a faamu cogo ɲuman ala k'a di an bɛɛ lajɛlen ma ala ka mawudu kɛnɛ minnu bɛna sigi ka sababu ye ka an jogow yɛlɛma an bɛɛ lajɛlen ka nafa dɔ t'a la ka ala kira ka jugu dɔ ta a kɔnɔna la ka baara kɛ n'a ye ka jamana yɛrɛ jogo yɛlɛma ka diɲɛ yɛrɛ jogo yɛlɛma ala k'o kɛ ala kira ni a somɔgɔw bonya n'u barika kama an bɛ hakili jigin k'a fɔ ko ani an karamɔgɔ de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ani an baarakɛ ɲɔgɔn diinɛ baara la n'o ye a Sheikh Habib Kan ni diinɛ laseli kɛla don an ka jabaranin bɛ Afrika bila ale bɛ diinɛ lase kɛ nɔ farajɛ ka tubabukan na n'o ye français an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn an bisimilali la an tɛ ɲinɛ ka aw yɛrɛ fɔ k'a waleɲuman dɔn aw ka filɛliko ɲuman na ani aw ka ladiriya la diinɛ baro tɛ tɛmɛ minnu kan waati si la n'aw sigilen don aw ka jabaranin ye jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan an b'aw fɔ ka waleɲuman dɔn ka dugawu ɲini aw fɛ ka tila ka dugawu k'aw ye an bɛ Alahu taala deli ala ka sigida nataw fana yira an n'aw bɛɛ lajɛlen na wa akhiru da'wana ani alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu